Kurantigɛ o ɲɔɲalen don Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna ni wagati in na. A kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya base bololabaarakɛlaw ma. Isa Alassane Sise ale ye tailleur ye. On peut baara kɛ ni courant ye, surtout aujourd'hui avec la modernisation, on travaille avec des machines électriques. Donc an bɛ baara kɛ n'o ye. Donc courant yɛrɛ a tigɛra waati in na a y'a sɔrɔ c'est-à-dire à l'approche fête baara caman bɛ yen. Donc mɔgɔw yɛrɛ ka finiw bɛ yen o ka seli fini. A bɛ na gɛlɛya ma kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ. Parce que nous on n'arrive même pas à travailler surtout dans notre secteur. Courant bɛ taa 8h 9h a bɛ na fo sini 6h. Donc presque 24 heures de coupure. Vraiment courant coupure ni kɔni a ma ɲi a ma dɛ. Wala ma a b'an tɔɔrɔ yɛrɛ an ka baara la yɛrɛ. Kurantigɛ kɛcogoyaw ka ca. A bali ka n'a ka taa o kɛlen bɛ ka Hausa Ture jɔrɔ n'a ka masimafɛnw ye. On s'inquiète beaucoup pour nos appareils qui restent. An bɛ jɔrɔ kosɛbɛ an ka masimafɛn minnu bɛ to courant na n'a bɛ taa dɔrɔn ka na. Sabula a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka minɛnw tiɲɛ kosɛbɛ. A dɔw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka kɛ tasuma mɛnɛ ka so jeni. Si ça continue, ça peut même créer des incendies. Seydou Kulubali ale ye soudeur ye. Ale jɔrɔlen don kurantigɛba minnu kɛla san tɛmɛnw na n'o kɛra ka sababu ye ka tiɲɛniba don a kunna. O ɲɔgɔn kana kɛ tuguni. A ka fɔla kun jɔnjɔn dɔɔnin tɛ min bɛ ka kurantigɛ ninnu ɲɛfɔ dugudenw ɲɛna. San tɛmɛnw na kun bɛ de kɛ kuran bɛ tigɛ tile kurukara bɛɛ. Tuma dɔw la hali sufɛ a tɛ na. N bɛ se ka tile kelen tile fila kɛ kurantigɛyɔrɔ la. Donc o kun ye degunba se an ma. Sisan an bɛ ka siran sisan ta fana kana taa kɛ san tɛmɛnenw ta ye. An t'a dɔn fana a problème bɛ niveau mun na. An ma communiquer foyi mɛn a kibaruya kan foyi. N'i ye maa o maa ɲininka n t'a dɔn. Bɛɛ bɛ ka i ta fɔ. Dɔw ko coffret dɔ de jenina, dɔw ko transport dɔ de jenina. An kɔni bɛ ka siran sa a kana kɛ san tɛmɛnenw ta ye. An ye ɲininkali tɛngu kuran baarakɛla ɲɛmaw la nka an ma jaabi sɔrɔ a ko la fɔlɔ. Sunkalo kɔnɔna ka fara funteni kan kɛlen bɛ sababu ye ka kurantigɛ dɛsɛ ka ku maa caman fɛ. Jango denmisɛnninw ani maakɔrɔba banabaatɔw bɛ maa minnu bolo. Nin kun ye Mayimuna Worokan ye ka bɔ Tɔnbɔkutu VOA Bambara.